Avant de commencer, abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater. Amé Académie universelle la Melkela Bella d'info. Nouvelle d'ignac à fond Danmark qui Mali est insistant simuke. Voilà ça Danmark il a beau exprimé gafoko foco akma sengeraka Mali là ouvailleur à foco olubeta à malla. responsable ou comment a les généraux au pouvoir ont envoyé un message clair où ils ont réaffirmé que les Danemark n'étaient pas les bienvenus au Mali. Nous ne l'acceptons pas et pour cette raison, nous avons décidé de rapatrier nos soldats. Nous sommes là à l'invitation du Mali. Les généraux poutistes, dans un jeu politique sale, ont réitéré cette invitation parce qu'ils ne veulent pas d'un plan rapide de retour à la démocratie. cienflate k fɔ u ta fɛ u ka to mali la o hukumu kɔnɔ nna olu b' ta ka bɔ mali la u y'a deside sabula u y'a yira ka fɔ ko minnw b'i fanga la k'u te fɛ unu ka baarakɛɲɔgɔn fɛ ohukum kɔnɔ ola u y'a yira k' fɔ ko n'olu sera mali la maliyɛw yɛrɛ de u invite nga o invitatiɔn faamualibaliya caamanba kɔnɔ sabu la mali atoritew y'a yira ka fɔ ko i be ka kile la u ɛnvitera ka invitatiɔn conditiɔn dɔ de kunb'a la o wɛrɛ sɛbɛnen do invitatiɔn lɛtiri kɔnɔ o kɔndisɔn ye juma aw be na ka kɔndisiyɔn de akɔrdi ye akɔrd de be gilan n'a w ni ɲɔgɔncɛ mali atoritew y'a yira k'a fɔ ko ɛnvitasiyɔn kɛra mɛn akɔrdi min ye kondisyɔn ye o akɔrd ma si ye w ni ɲɔgɔncɛ donk danmarki nali o tɛ sariya kɔnɔ na na o lo an b'an yɛrɛ ɲininganin kɔfɛ yala erɔpu jamana wɛrɛ u bena u kɔsegenga bɔ mali la wa o de kile filanin na an b'an sigi ka jaabi min kɔnɔ k'a naa ye fransɛw ka delegasiyɔn dɔ tagra cad yala u be fɛ ka taa pilasi ɲini yɔrɔ wɛrɛ la sabu la mali ta ɲi u b'a dɔ k'u tɛna labaw de ya to u tagra cad wa nka u tara cad ka ta negosiyasɔn dɔw kɛ en o kɔfɛ jaabi min ma mana b'o la an mino fɛnɛ lamɛn nin k'uo de ye k' lase aw ma academi inivɛrsal sanfɛ a k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma